Wala Mali kunnafoni.net lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na. An b'aw hakili lajigi toujours bi an bɛ kɛnɛ belebeleba dɔ sanfɛ n'o ye Baro Kɛnɛ. Baro Kɛnɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ walasa k'aw ladɔnniya a ka artistes ka vie la ani u ka carrière musicale. Bi artiste belebele dɔ b'an bolo. Artiste min don denmisɛnnin fana don. A fana tɔgɔ ye Baba ni Kɔbaw tigɛ. A bɛ a seko kɛ Mali musique la kosɛbɛ. O artiste tɔgɔ ye Bouba Ali HAIDARA. An bɛ jɛ ka Bouba Ali lamɛn. Bouba, i bɛ se k'i présenter. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. N bɛ lamɛnniba bɛɛ lajɛlen fo ani filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen. N ka foli awa ne de Bouba Ali HAIDARA ye. N ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye. Bouba Ali, an bɛ se ka dɔn i nana musique la cogo di? Ne nana musique la cogo min, déjà n ye jamu min fɔ n yɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn o tɛ dɔnkilidala ye ka kɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Mais dɔnkilidalaba dɔ tun bɛ an ka région na n'o ye Mopti ye, 5e région. U b'a fɔ a ma ko Mamu Kɔnɛ Boso dɔnkilidala don, cɛ don. Ne tun b'ale lamɛn kosɛbɛ n fitinin ma. O musique diyara n ye ale fɛ. Mais waati min bɛna fɔ n bɛ dɔnkili yɛrɛ da o y'a sɔrɔ ale ntanyana. Donc musique donna n fɛ ale lamɛnni sen fɛ. Komi kow bɛ kow de kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Bouba, comme an bɛ émission yɛrɛ ye Baro Kɛnɛ ye, an bɛ fɛ ka caman dɔn Bouba kan bi. An bɛ fɛ ka caman yɛrɛ de dɔn Bouba kan bi. Comme i ko i bɛ 5e région na, Mopti. Bouba ye jɔn ni den? Ne fa tɔgɔ ye Ali ye, n ba tɔgɔ ye Maimuna ye. Bon, n bangena Mopti ka kɔrɔbaya ye, n'o tɛ n faso yɛrɛ o ye Dire de. Dire. Awɔ. Bouba, album joli le b'i bolo sisan sugu la? Album kelen de bɛ n bolo. N bɛ filanan ko la ni coronavirus m'o bali. Awɔ. Coronavirus bɛna ban n'Ala sɔnna a ma. Alhamdulillah. Inchallah. O ye titre o ye jumɛn? Bon, titre dɔnkili segin, morceau segin de b'a kɔnɔ. Morceau segin. Awɔ, dɔnkili dɔ b'a la n b'a fɔ diɲɛ laban in na ka ni kungo fɔ bɛɛ ye. Bon, dɔ wɛrɛ b'a la ko dɛmɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ diɲɛ na. Awɔ. Morceau wɛrɛ b'a la n bɛ kuma la paix kan. N ka dɔnkili wɛrɛ b'a kɔnɔ ko n'a ma k'i la jarabi quoi. Mais ni mɔgɔ ma fɛn min k'i la kan'a minɛ a ma. O ye tiɲɛ ye. Dɔnkili wɛrɛ b'a la ko bana ye mɔgɔ jugu ye. I m'a ye Umu Sangare fasa b'a kɔnɔ. Awɔ. Ani fantan fana mana fɛn dɔ sɔrɔ a bi jama. Fantan mana so kɛ ni kelen sa. Ani kuma ti ba. O dɔnkili ni da an ye sa. Fantan mana so kɛ ni kelen sa ani kuma ti ba. A mana moto ni kelen sa. Fantan mana moto ni kelen sa. I mana taa k'i bɔ singa na. N'a ma f'i ye essence bannen. A n'a f'i ye a crevelen don a la. Fantan ka so kɛ ni kelen sa o ni kuma tɛ ban. A mana villa ni kelen jɔ. Fantan mana villa ni kelen jɔ. I mana taa i la siyɔrɔ ko la. N'a ma f'i ye jama ka ca ale ma. Fantan ka so kɛ ni kelen sa o ni kuma ti ban. An ka to tan ko bi ko kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. C'est à dire ni mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn olu fana bɛ jama. O ye tiɲɛ ye. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. Moto tun t'e bolo e ye moto sɔrɔ. Bouba Ali nana k'i ka moto segin a ma e ko essence t'a la ne yɛrɛ b'a dɔn ni essence ma na. O ye tiɲɛ ye. Ko bi ko kɔnɔ c'est à dire n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn de mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na. Duguba kɔnɔ yan i balima dɔ bɛ se ka kɛ yan par exemple les villageois ani région kɔnɔ mɔgɔw minnu bɛ na i b'a sɔrɔ u ka mɔgɔ dɔ bɛ yan a kɛra faama ye a ye dɔɔnin sɔrɔ a ye so kelen jɔ a yɛrɛ ye n'i nana k'i bɛ n'i jigi sigi a kan ka na ale fɛ k'i dayirimɛ ɲini a b'a fɔ ko mɔgɔw ka ca ale fɛ a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ n'u muso ani u den 2 dɔrɔn de bɛ yen. C'est à dire o fɛnnin ninnu komi an ka kumaw ye kuma dɔw de u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ n'i m'a lamɛn ka ɲɛ i t'a fɔ. Donc e ka inspiration c'est à partir de quoi? Bon, d'abord ne ka dɔnkili bɛ bɔ yɔrɔ 2 sabanan bɛ gɛrɛfɛ dɔɔnin i n'a fɔ ni ne dusu kasila n bɛ dɔnkili dɔ sɔrɔ. Ah bon? Ni n kɔntanna kosɛbɛ n bɛ dɔnkili dɔ sɔrɔ ani n bɛ min mɛn barodaw la. Par exemple n ka dɔnkili dɔ bɛ yen voilà n ye dɔnkili dɔ bɔ sisan ko bɛɛ k'i ɲin gasaki. I ma featuring kɛ o de la? N ye featuring kɛ o de la ni Bawu Tunkara ni JVL. N filɛ k'a f'i ye n dɔgɔkɛ min yɛrɛ banana couvre-feu in na JVL. D'accord. I m'a ye n'i y'a jate minɛ n ɲin gasaki ye
ka yɛlɛ mɔgɔ fɛ ka sɔrɔ i t'a fɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu ne bɛ se ka yɛlɛ e fɛ o ka sɔrɔ i tɛ n fɛ awa i ko ka di n ye a bɛ tan n bɛ yɛlɛ n'i bɔra n b'a fɔ e ka awa yɛrɛ la a ka fini ɲɛna dɛ mais a ye musɔrɔ min siri ni musɔrɔ in yɛrɛ man ɲi mais toi tu étais là mun na m'a f'i ye dɔrɔn ça c'est l'hypocrisie. Voilà. Bouba, toujours dans ta carrière musicale, mais fait que i jamu HAIDARA c'est pas du tout connu k'a fɔ ko o bɛ dɔnkili da i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o la. Awɔ n bɛ se ka dɔɔni ɲɛf'i a la m'a f'i ye sisan ko kow bɛ kow kɔnɔ o fana ye n ka dɔnkili dɔ de ye kow bɛ kow kɔnɔ a wala sari kabi ala ye diɲɛ da ko dɔ bɛ ko dɔ de kɔnɔ quoi télé ma bɔ radio la a bɔr'o de la o ou bien ko bɛ bɔ ko mais Bouba il faut qu'il ka a fɔ n bɛna a walawala ye o d'accord n bɛna a walawala ye ko bɛ kow kɔnɔ c'est à dire HAIDARA dɔnkilidala o tɛ yen mais HAIDARA ciden bɛ yen o fana kun tɛ yen an bɔra min na o ye ciden de ye o de kama mɔgɔw b'u yɛrɛ fɛngɛ n'o ye Mahamadu ye silamɛw bɛ min kɔ mais HAIDARA ciden kun tɛ yen ale de kɛra ye o ale bɛ k'a ye don min boliso kile de tun b'a faso bolo mais ale kɛra ciden ye n bɛ fɛ k'a f'i ye jɔn bɛ n'i dakan i dakan kɔnɔ ala kana kɛ juguman ye i yɛrɛ k'i dakan gérer cogo dɔ c'est fini. Donc ce qui veut dire que dɔnkilidala t'aw ka famille la n'a bɔra e la dɔnkilidala t'an ka famille la t'an ka mɔgɔ la t'an ka mɔgɔ dɔ min b'a la n yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ hali ni HAIDARA dɔ bɛ dɔnkili da ne kɔni t'ale dɔn n t'ale dɔn a bɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ ye kuma faamu bɔ baara fana tɛ jamu ye baara ye kanu de ye ani sigiyɔrɔ awɔ i bɛ sigiyɔrɔ dɔ la hali ni baara min bɛ i t'a fɛ a wajibiyalen don i kan parce que cogoya t'i bolo bon i bɛ baara dɔ fana kanu i bɛ don o la dakanw fana tɛ nkalon ye kow bɛ kow kɔnɔ quoi Bouba mais o yɔrɔnin na est-ce que gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ famille la ou bien gɛlɛya ma sɔrɔ gɛlɛya sɔrɔla famille na dɔɔni hali n bɛ yɔrɔ min ta famille mɔgɔ dɔw tɛ kuma n fɛ awɔ mais ça va alhamdulilayi komi ala de bɛ jɔni bɛ ni i ka cogoya dan quoi n'o tɛ famille na n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ mais n bɛna musique daminɛ waati min n ka cɛkɔrɔba fana banna mais i ye musique daminɛ en quelle année wagati jumɛn bon musique daminɛ kun tɛ ka taa micro minɛ a y'aw jɔ n yɛrɛ bɛ cace wa a bɛ jijew négocier i ni ka pantalon ni jɛngɛnɛ min ɲɔgɔn bolo olu kɛra 2004 mais ka na musique yɛrɛ daminɛ o kɛra 2006-2007 voilà 2009 n ye maxi vacances concours kɛ ka Tungaguna concours kɛ tu vois Urikia Tarawele ka fondation dɔ kun bɛ o concours fana n y'o kɛ fondation passerelle donc a nana ta daminɛ yɛrɛ kɔni i bɛ se k'a fɔ ye 2004 ye parce que fɛn bɛ don i fɛ waati min o y'a daminɛ de hali n'i ma taa studio la i ma morceau bɔ i ma foyi o y'a daminɛ de mais e taara studio la e ye dɔnkili fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de da jumɛn ne taara studio la n ye dɔnkili fɔlɔ-fɔlɔ min da o bɛ La Paix kan filanan bɛ Bana kan o fɔlɔ-fɔlɔ in dɛ an mako b'o de la o d'an ye Mase magati yenye di africain di o feinda yenye di wo feinda yenye di farago yenyera wo feinda yenye di torogo yenyera wo feinda yenye di wala bungo yenyera africain di to kabeya ya iyo yeri din yeri damenda bangu tombo idu ka hina yer kadamenda tu bongo mafe ni tegere talamba jode ima dei bombu yo ima no gayerse ima dei sar koma yo ima no gayerse ima dei malfa yo ima no gayerse yemma wichere ima jo haika yermei Afiriki nyemo golu ansera ka kodon Afiriki kalambalu ansera ka kodon Afiriki setigilu ansera ka kodon Afiriki kele kelalu ansera ka kodon Kele manyinde Afiriki kele te dugujo Kele manyinde maliba kele ti fazo yo yala kele manyinde Allah di jara sa avec La Paix de kan HAIDARA mais HAIDARA kan jumɛn de la daminɛ ta o ye fabara kan ye o ye jumɛn kɔrɔbɔrɔ kan kɔrɔbɔrɔ kan b'a la bamanankan b'a la i ye kɔrɔbɔrɔ de ya bon n ye kɔrɔbɔrɔ de sigiyɔrɔ de bɛ maa kɛ siya ye sako mais i siya yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn fila
Bon, ne koroboro de c'est comme ça. Ah, ok. Na mogobaw sigira ye. Ah, oh. Mais ne yɛrɛ ka cogoya la siya tɛ na jamu tɛ na somɔgɔ tɛ na balima tɛ na. Ah. Mɔgɔ min bɛ n ka misiki fɛ o de ye ne somɔgɔ ye o de ye ne siya ye. Aha. Voilà, jamu ah sisan ni ne ko ko ne t'i ka misiki fɛ ne t'i somɔgɔ ye. Ne bɛ e tɛ ne ka mɔgɔ ye o. Ya. Bouba Ali. I furulen don wa? E ka mun b'o la? Ah, nka fɛnba b'o la dɛ. Bouba Ali. I bɛna dɔ di yan wa? Awɔ. Jɔnni? Kɔrɔbɔrɔmuso dɔ. Ayi dɛ, olu tɛ sɔn baara ma o. Bouba toujours. Oui, n furulen don den 4 bɛ n bolo. A barika Ala ye. Awɔ, n muso ye n yɛrɛ bɛnkɛ den de. A tɔgɔ ye Mayimuna Haidara, an b'a wele Hawoyi. Donc n yɛrɛ bɛnkɛ komi ne fa ye Haidara n ba ye Haidara ye. Donc an ye balima furu kɛ. Maliyɛnw ko k'o man di. Ne ko n k'i yɛrɛ de jogo man ɲi. N'o tɛ hali ni ye tubabu ta n'aw man di ɲɔgɔn ye ou bien n'aw y'a kɛ ni nata ye a bɛ sa. O ye tiɲɛ. Voilà, balima furu man ɲi. Fɛn jumɛn de ka ɲi sisan? A si man ɲi. A ma Fo nɔgɔn. k'a kɛ ni na kanu ye, kanu bɛ yen wa? WhatsApp, je t'aime, I love you, bébé, i ma message ci ma bi. Kow bɛ yen de, an ka taa. O ye tiɲɛ. Bouba. Naam. Sisan. N bɛ fɛ ka i ka musique i ko k'i ye musique daminɛ depuis 2004. A kanu donn'i la. Ka na bila bi la. E yɛrɛ bɛ se ka musicalement parlant. Musique kɔnɔna na quoi, je veux dire. I ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la? Bon, n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de walawala. Awɔ, n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ parce que déjà n ka mɔgɔw ma se ka n soutenir a la. N bɛ bɔ famille min na, a daminɛ kuma. Awɔ. Bon, n bɛ se k'a fɔ o tɛ ne kelen ye. O ye tiɲɛ. Maa o maa bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ n'i k'i bɛ musique kɛ i b'o gɛlɛyanin sɔrɔ fo n'i y'a dogo. Parce que ne b'o de fɔ artiste ye n'a dɔw nana scène kan ko n tɛ se kuma na dɔnkili bɛ bɔ kuma de kɔnɔ i bɛ se kuma na i tɛ fɛ ka tiɲɛ de fɔ. I bɛ se kuma na. Kuma fili bɛ kuma na. O ni n tɛ se o tɛ fɛn kelen ye. Mɔgɔ bɛ fili kuma na. Maa bɛ kuma dɔn o de bɛ fili kuma na. So dɔnbaa de b'a bi. O n'i t'a dɔn o tɛ kelen ye. Donc n y'o gɛlɛya sɔrɔ comme artiste bɛɛ. Ka tila ka b'o la tuguni. Ka na maɲumankow kɛ. Bon et puis n ka gɛlɛya filanan min digira n na kosɛbɛ o ye ne ka taabolo ani artiste foyi ka taabolo tɛ kelen ye. Cogo di? Bon n ma se ka tugu mɔgɔ kɔ k'o kan kala. Parce que ni ne n'i jɛra ne bɛ tiɲɛ de f'i ye. Mais i n'a fɔ ko idole t'i la. Jean ni artiste in ka di n ye. Non, olu bɛ yen idole bɛ kɛ mɔgɔ la hali n'i ma don musique kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen o ka di ye quoi. Je ne sais pas comment te dire mais artiste caman bɛ yen olu ka di n ye. N m'a f'i ye san album kɔnɔ. Umu Sangare fasa b'a la. Kaba Ala k'a d'a ma kɔkɔrɔ di ne ma. Kabi n ka dɔgɔ Umu de ka di ne ye. Donc ne nana don musique kɔnɔ donc n ko i jɔlen n ka dɔnkili dɔ da Umu na. Pour me faire plaisir ne yɛrɛ. Ah bon? C'est-à-dire k'an yɛrɛ fɛngɛ quoi. Awɔ. Donc n y'o kɛ. Donc Umu Sangare ka di ne ye. Donc dalaba caman wɛrɛ bɛ yen olu ka di ne ye fɛnɛ. Mais n ye min kanu ka don musique kɔnɔ o de ye Mamu Kɔnɛ ye mais ne bɛna musique daminɛ ale banna. Tu vois non? Oui, je vois. Donc n bɛ Bamakɔ yan ni artiste ba caman gɛrɛgɛrɛra ɲɔgɔn na. Mais ka tugu mɔgɔ kɔ m'a kɛ sabu kalandenya y'an Bamakɔ ani karamɔgɔya a tɛ laban. Ne dun dusu ka bon n'i ma tiɲɛ fɔ n bɛ tiɲɛ f'i ye tiɲɛ fɔla ma man di. Donc mun ka ɲi. Kalanden kɔni kan ka dusu da. Kalanden b'a dusu da ni karamɔgɔ bɛ tiɲɛ ka kɛ. N tɛ mɔgɔ neni o. O ye tiɲɛ. I bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen a t'i kala a tɛ fɛn yir'i la dɔnkilidalaw ko don n'o tɛ gitari fɔlaw b'i dege dɔnkilidalaw parce que n'i bɛ kuma artiste ka ca u t'i kala u tɛ foyi ni sumu bɛ i bɛ t'i sigi sumu kɔrɔ minnu bɛ sumu kɛ ni fɛn dɔ bɛ i bɛ t'i sigi i yɛrɛ de b'a lamɛn n'i ye min sɔrɔ o kɔnɔ i b'o ta o tɛ kalan ye kalan bɛ jira mɔgɔ la de e filɛ baara min na dɔ de y'a yir'i la i bɛ kuma tan n'i nana scène kan i b'i comporter tan i b'i taama tan n'i ka carré kɔnɔ geste tɛ kelen ye ani i yɛrɛ b'i ka so kɔnɔ o tɛ kelen ye donc c'est comme ça e bɛ se ka na micro ta dɔrɔn ko e animatrice ou journaliste ka na kuma voilà donc a bɛ yir'i la de bon n'i bɛ ka yaala mɔgɔ kɔ a tɛ k'a yir'i la après n'i yɛrɛ ye fɛnnin dɔ kɛ o bɛ digi ale la ale bɛ fɛ tugun n'i taara radio la ou bien télé e k'ale tɔgɔ fɔ k'e de y'ale karamɔgɔ ye ne bɛ publicité kɛ ka sɔrɔ e ma ne dɛmɛ o man nɔgɔ o ɲuman ye min ye n bɛ taa tɔmɔ carré kɔnɔ n'a ma ɲɛ a bɛ tɔmɔ ka ban n bɛ to ka yaala yaala tiwa kow ka kow bɔ kow kɔnɔ c'est comme ça. Bouba Ali Haidara. Naam. I ye musique kalan. Est-ce que i ye musique kalan? Non, ma musique kalan. Ka taa école la quoi, école la. Non, ma taa musique école la. N y'a kalan i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo mɔgɔw lamɛnni ani carré kɔnɔnaw la. Mais n'a kalanbaa caman ye baara kɛ bon n filɛ k'a f'i ye n ye émission 2 kɛ olu fana ɲɛna ne ma dɔɔni
Tungaguna parce que une formation de cola ni kamaldini ye no e bongana ma iga ere muso ye o e doni nye urugia tarawere fana ka concours kele ale fana formation de kankun comme lui akala donc ay doni tawla ka fara antaka no te sisa nanyu lui ere wele utanga apeleta kobe ni wele ma ba kobe ko kono ima do lu nafa nyolu nafa soro ni mo ba chama fana bara ke munu ma donga temene ere ka do bi corriger c'est comme ça ni mo la me la ibi tabolo do okay to ka mo la me me mo la me Bouba la me oui. Si ça, comme toujours, il y a fille Baro Kènè. Il n'y a pas de sujet tabou. Okay, il n'y a pas de question tabou aussi. Okay. Si ça. Il veut kumare. Ok, il veut kumare. Question posée là. Question il va jabi. Odo. Bouba. Non. Si ça me fait, il y a donglini, il y a gasaki. Il y a dai. Ni gasaki, est-ce que mon robe c'est calé là, mais parce que ni a d'ailleurs doba faut qu'il y a l'état. E dongli manake na dara daro ki yenta no dongli bidatani ko ate datani ko de ne tigele mila e tigele ndone na mi mayala ne ba kedi inyi gasaki ne manata gerena bebe kule buba ali nale abenyena kanumba udu nine nkodo ube feme foyala ne ba kedi inyi gasaki abenyena teri mi memfe abenyena bade mi memfe abenyena sinji mi memfe nimbere bi nyinga saki abere be yelemfe e ala ni nkododu ubi cheiko purika maya dia bobiala fiki nyinga saki bebe minge ala anga daya beki nyi were beki nyi were beki nyinga saki donc linjara mais donc limbora wati jume c'est en quelle année 2020 de wa 19 nimbora 2020 2020 kalo follow ere janvier abora membe mi fi atara de donc ni jara mene donc ni jara ali buwa bito ka da kuluba ko kuluba barakala bebe ki nyinga saka le fe ko beta le fe ubi fere mi kolosi ubi ko kono mo bi yele mo fe sane quoi mo bi yele mo fe si sa bonne ka dongli chama tabolo enindi do ere ba fo koromatigeli kala do munde be jiena mi te koromatigeli ni ga fini korodo korobo ka kurado iye korole koromatige sari mi fe ka fi zesi fe no be bien ere de yewo ye quoi fini kura sore korole mo kabla ima ka fitiri wale ya sari c'est comme ça be fe ka mo fe no de fie quoi donc li yo chogo ya de ni ye donc li dako I love you mi na ta kelele no ba fo imai ne ni chene bi sigi ko I love you yenta ma le ta yakili ta lela wajuli siraka ni ko ala kan ya ala mandi mami o ba fo imai abika nini Bolison a la même chose. Na le ka bolison damine boli mandi miye. O ba fo ki ya leta. Donc li fana yodi. Donc li dala jogo la menike la jogo. Abana. Sinon donc li bana. Abana. Sinon sans donc li ko manokode. Bon an gon bi toni de kaya no. Mo bi tle ou ba on yere bi tle. Ni sara ka donc li bi lami ko fe mi bi jamana de la ibo de fo. C'est bien. Ni si ça. Hypocrisie wa ube jumende abe ba o kantota. Na o fara no abe ba. Voilà, ne donc on continue attend artiste ou. Voilà. Abe ba. Conseil de donner bolo kana yele mo fe ka juguya. Mo mi bi ka nyeima ebe fe o kasa. Mo do yi deme par exemple yante mo do yande mais mo do bi se ka do deme kana na ya ka se ka na baraka ya ka dahir me soro. Et donner bara la ya. Maliba kuna foni o de terre Mali kuna foni TV i donner bara la ya ebe ka doni soro mi ye do ya ebe ko jugu ya to ateki fitiri wale de o ni ne dongli dango fitiri wale ya ma e ko ne koromatique mais tu es fou quoi imangene ne ti lame on est tien de fort ne ma fi ki ka wari takata di mi don bara la ma de mais on bi ka fitiri wale ya ma ko bi ko kono Bouba ba bonyo ko ma bonyo ngono de Bouba me fe ni mo ki ma se ka la dilikan do di sans demsenuma minu do na musique la kurai e be se ka la dilikan jumene di demsenuma artiste jeune bon me la dilikan fla nyogonduma
o folo e mi anga dongli nyuma unda awo dongli nyuma korote ikani joki ka wajuli ke ote sadiri nyinga sakini ala mabila ele de me yere mana ti dai bado chinya de do mo ko bisega ambiance ke ka sore mo ko fane ni mo ko banini c'est vrai imaya do ka dongli nyuma unda o kilenye flana doroku tani glomini excita munu benu ukeme ka do an kuna ko ni mo takiti se ka dongli daw techai o yen galondi ibe se ka jine dongli sugu beda ka soro alima paracetamol ta mais ni a bla kungolo la ni te ni tike o de be kibulu donc be mi fuye ka dobo doroku tani glomi ani ka blu kuna sari o kana blu kuna ko de ba to lubi dongli daw te chien quoi mais ni ala idaka be a minima o fana ko were anu ka duwa o de ya fana ke kosobe ka soro ba publier ni fa publier te Facebook ka Facebook te mo ko ke duwa o de kuma de be kuma kono haidara abise ka ke dondo ko mi jien yelemana iba photo ifa photo par exemple do bi fe ka na ere fani mbayi ube u photo nga fan dodo iba chiama ube asara ai wati janke dondo mi se ka photo bila ninde tu yene fa me amini jido ona nyona ni me ibani fa photo tuma bede abita iba we mundi Facebook de be mo ko ke duwa udeya duwa ubi sande bamana ko duwa u be soro ko duwa uti sa duwa ubi sande duwa ubi sande o me ibe mi bara ifani baye o de bi ke duwa uye ka ibe lafia min dawo me ni ko duwa ute sa duwa ubi sande ebe min ki ifani baye o de be duwa ude ya sima awo o de be duwa ude ya sima journaliste bi se ka ti no fe ni tokotigi baye o bi fe ki fa ni be bi na tokotigi ma ambi fe gi musoi ambi fe gi de o lu kanu numbe mere yo ye ibolo dami ibakanka ina fo mo ko mi te sunguru soro ko bi ko na ngata ala ka be no ya abi no emission nunu nga dogo ma wangata aha ka dogo comme ko ki preselendo no mali ko de ka cha quoi bon mais Bouba mais wati mna l'actualité l'oblige quoi il faut kanga doni fo yora ni fanaga o jume coronavirus nete kuma ale kan ite kuma ale kan ima dongi da boka ne nye bana dongi be nye bana dakaba koro fe mti faka toko fo quoi ite faka fe toko fo mi on artiste bla jurujugu tala on yere ye on be ka fo mo ko chogo yate corona na le ko fe no virisi ite faka kuma ale kan quoi ala ka bana ale ka dola ibota abi kumedala aiwa ango obla abla amanyi uka takabwandala uka kuvuru soleil wa jumene uka bwandala abana bon ne ko be minyi ni jamana fama u fe banainga ba ala ka banaimba bani kote koy uka kuvuru soleil ni takabwandala kuvuru fe ko takabwandala o fere do okay sino artiste sekali mesisane artiste dama ni jatigi mi yere wele allo ayi jombi wele sa fo uti wele vle o be couvre soleil ko fe mo ko tsika warichi mali kono ya no mambe orange mone ki ko amancha ni ko inana min balla nan terike do be o be kata nde buli kata ni majode ne o wele ngo chengo allo ngo yakuba jara sava ko sava ngo ite nyema ngo amfena de ngo sisango nan churu ni nanti foide la ko kanga na jama ko kanti tayro la ngiti nyema ni wakele mi bule ka ci aide ko ayere ti barala ko couvre feu la ko ne ngo kata ni bulla fana ni couvre feu to ma bo akajo akajo de anga do okay ala ka coronavirus ba amina ala ka coronavirus ba aba malikono akaba ne jamana be no tanto rola de no dongli doda jugute mala bana juye ala kambe kisi bana juguma mima na wili karisa enjuye mima na wili karisa enkoninya mima na wili karisa endabali bana mani mine ibe nyina otigiko jugute mala bana juye ala kambe kisi bana juguma ni bana bila bade umbe baila ni bana bila sigi nyogon be baila ni bana bila kanu nyogon be baila ni bana bila teru be baila
kana bai badena ko bana bala kana bai sigi nyonna ko bana bala bana me o me bana biba segem me o me segem beba au kana ujigiti bana batola jugute mola bana e juguye ala kambe kisi corona bana ma ko kono obo kono mene corona dongli te abebe boninde kono afora ka ba peu meni saru yada au nyinga sekilendo foi obi ka dai ame dongli da corona virus ka siza ngoni ni a projet nana ambi wari soro donc dalati ka da ko bana kele de mbo fawede au de kuna foni dongli dalati ka coronavirus dongli da ko passé ko bana kele de muna sisa obi ka dade nata de kama ni ala Bouba de yafo Bouba ali de yafo ube ka dade ko projet do ko ni bana inana ke chogo do la ka bi se ka ke fama ube mo do bi nani wari doye ni mi e bana in dongli da ko wari be dima les artistes beni ka intention jamana kanu baw de flede anga la pe udarata la pe udarata ni ngakili bala doye wele ko nga la pe da ne ka moto follow la pe di mais ko anga la pe da tu 2012 o kele ka atete la boli kuluba ye kuma fam ko nga la pe bene bolo parce que ne ka son follow ere la pe de wa kadi kuma chama de ba kon ko no ko nga da ka sega kan tukuni ko nga sega ka ko ale bene ka here de fe ka fendo de be ko binana ko tellement ye ngodo ne tara da ka ta da mali sina ba bolo o projet mabo sadi atike jamana kamade billahi kuma imandi mo mimba ke jamana yere de kama ko nga jamana bi gelera ka dogon koyi ay artiste wolo ma surtout aw yere journaliste ni animateur ay artiste wolo man kante ka ne ka dongli ani mo ko maji ne ba da aladi mais ay dongli dala wolo ma ka fe nyenyi ni ku nyedo ku nyefo billa dongli chama mi da tika da jamana na fakama no de nyantoro la pe mbana sa donc dala mi adam malla be nyini ka ma million bo oyeche ayame ama haklito roni aya sege quoi ayame Bouba émission be ka se akunche yoro la aywa si ça me fait ka do ika projet d'avenir ye jumen bon ne ka projet d'avenir follow mi be ndu sukuna ni se soro be dongli chamanda ima jinya ka se ka dombe kuma kamunun fo parce que déjà me dong da bamana ni fulaka ani koroboro kana ani busuka bo bete ni kanu no me au moins kando kon be mo tako yira jena jema o kase ka do ni yeni dong dala bi boya wa ka kuma obi ni ndika kuma go bodi la mo ere ka do ni ka dong libi feka mu foko c'est fini okay o mana boala ni yese soro ka yoro do jo al ni soden kelendo musokoroba munu be nubi yala garibu yani feuna al ni kare kono na mogodu ka taka loja kono nyere ka jona balo e fa kasa o kadi nyenti feka musokoroba e musokoroba o hine bene mine ni ne yu fenye ula kwa chugo ya ndola kwa bo projet were konte mbolo folo mi be ngolo kan ninunko ka teme nununka ni se soro de mbe doike musokoroba ula doni al ni ma kelendo no se kura mboke ti feka safi ka sero mo doke ala ko no yayi amina ala ko no yayi amin Bouba comme nya fi chugum émission est toujours Baro Kènè de do en sera akuncha yoro la e be se ka akuncha di jume donc ni jume an a se ka a clôturer ni yoro ni na ikanka di kojugu anti fe ka dablaire ngunu kande ntorobi ayo jo nere ka nyefo mali mi mana wuli ko prevu be molo itabe molo ntabi bolo nanya ira nywana me malichi nanya malichi joni nga malido ambela jelen kamalido majugu de farala nyogon kan kanga chien kengalo nye jebe nyena masima femfo ko sabu sete nyenga koto nywanda la be karata bugu me sila de ma efemi mbero ni abe nyefo ibabe chinye uyada nga maliba kuna foni TV ala kubi bara minna de ala ko faso jo bara te wala ibilai faso jo bara de benin kuna foni nga ya ka aritizi wele kunyini ga udala kana
o télé man ca o radio man ca o émission man ca ma nege animateur u be yin yana ma nege télé so u be yin télé so u fana be olu be nyini ni togo bi la ki wele ikabo ka ekaranka olu fana ka togo soro ni artiste u ka yabani wele Bouba Ali Haidara ne ti sago fonte ma were sago fo min be nkuni kanche mode la kaliye ngane nana kuna foni na yana maliba kuna foni na ne usoro mogo ya nyuma mbu bolo adamade ya nyuma mbu bolo hakili na nyuma mbu bolo mami yani émission sigi a télé so ladaba a radio so ladaba a animateur na animatrice na journaliste yo nga foli ba uyoro maya debi ketande yana note ne economy nyame donc li dalaw da ko lu te jiri jala na kono e ne Bouba Ali ti sega sigi yali jiri jala nga folo ne make jiri jala na kono ere folo jango jiri were adamade Allah yere bonya mani yere bonya tawla kuna foni maliba alaka utanye alaka ko indamine ba son fangana ka son barikala ka so sewerela kani yoro ke yoro bai mali bebi se ka lame domi ni be kuna foni ko ni lame na fori ko mali kuna foni e be tamu were nyini foshi ko wi ko kono ni mi mani lame ni ko fe ko be molo karamo be fo ka genye be molo ni nya sabai ku wa ne bi da ya la ngunu kando nyeni nda mali una anga nyon tote perevu be bula bene bulo nambe ya ira nyona mali te chiwa anga kodo to nyongono te farafinshia ni tubabu shia ni mbebi naro dia atobi chogode babo nyona wane bidanya ka gafuri hawa ere barikada hawa yo nebi barikada sabu ere nwele kanwele welele nine nkane di mogo mambina note wala ibilai mimbe nkobi mbado bi ne kuma anile kabila don were la ngani mogo ya dala kandi kaba adama denta dusukun yere idade do sabu dusukun te kuma abi ere de deme ikono yi dade ba lasi ni da e femi fo mogo e ki jija ko ke no te ne na chogo mi mananjeri masekana adama damisi fakoli kuma ni fakoli daba ni numuti jamana kono jamana mandi ngavure awa ne ndo kere nana Sumaila maiga au nani segere sabu nyen kandi ma augmenter boya ni mi foki barigara ni hawa toko utumana jiena jien tunte développer olu de nana ka jien développer na diari awa toko binye na madiaye awa toko debe enye olu nale nkode adama sira ka nyinga saki ko biko kono merci beaucoup Bouba Ali kankadi ko famet la ta continuer et salle kono yaro atita bi alaka Antonio ko ko be no aywa merci beaucoup nana jaray Ajarain. Merci Awa. Oui, merci. Mo là-bas embe do ke jamana rebe. Alaka l'appel la nati ka coronavirus ta ka bo andala. Ya to ko fo. Kamalimbo ko tigini furu bali be son chela. Amina Arabi. Akanu son che yogorola. Amina. Ani dulomina ba. Amina. Ala ku kisoma. Amina Arabi. Ko bi ko kono. Merci. Ama la donia toujours entre me Baro Kènè kan Baro Kènè émission yi mi labelin do toujours malikunafoni.net fait wala saka la donia ako artiste ka vika ou ka carrière musicale bi artiste mit mambulu anya foye chukum comme obora ka lame o ye Bouba Ali Haidara Bouba Ali fana ba siko ke mali musique ko la ko sebe ama ame jeka do kai alsa alaka sekai wala saka seka ka projet ou réaliser ama foye akombe wati were merci